kunafoli ka bɔ commission des agences du voyage du Mali. Mali agent de voyage wa commission ba. Kuba ɲini malien bɛɛ fɛ n'i y'a laɲini k'a fɔ ka taa hiji la i ka wuli ka t'i tɔgɔ sɛbɛn agence la agence min bɛ yen n'i y'a kanu ko ka d'a kan 2026 hiji ko saudiya kelen bɛ ka sariya gɛlɛnba ta le 31 décembre 2025 n'o y'a sɔrɔ mɔgɔ min tɔgɔ ma sɛbɛn a bɛna gɛlɛya dɛ o de kosɔn agence ka tɔnba n'o de ye commission ye k'u b'a ɲini malien bɛɛ fɛ ko wuli kuma dɔn o de ka wusa n sen ka di ye dɛ. Ko agence bɛɛ kelen bɛ k'i ka dayɛlɛ ka maliyɛnw kunbɛn cogoya min na tɔgɔ ka sɛbɛn joona o de kosɔn ne min y'a laɲini k'a fɔ i bɛna taa hiji la walima k'i ka maa bila ka taa k'i ka wuli ka bɛn sisan ka boli ka taa agence bɛ yen k'a fɔ n'i y'a kanu n'a ka baara taabolo y'i diya tɔgɔ sɛbɛnw i ka taa kɛ nin tun ye kunnafoli ye an ye kunnafoli min sɔrɔ ka bɔ Mali agent de voyage ka tɔnba la n'an k'a ma k'a fɔ commission. Allah ka faamuya ko ɲuman di an ma. Assalamu alaikum. L'autorité de protection des données à caractère personnel poursuit sa mission d'information et d'accompagnement des usagers. Cette fois-ci, c'est au cœur du grand marché de Bamako que l'APDP mène une vaste campagne de sensibilisation. L'objectif est clair, informer, sensibiliser et accompagner les commerçants et les entrepreneurs s'y trouvant dans l'accomplissement de leurs formalités déclaratives devant l'APDP. Au-delà de l'accompagnement, l'APDP assiste également les responsables de traitement dans le paiement des frais de dossier liés aux formalités déclaratives. Ces paiements au marché se font désormais de manière simple et sécurisée via la plateforme électronique Trésor Pay, le moyen de paiement sécurisé de l'État conformément à la vision de plusieurs autorités du pays. L'APDP tient à rassurer la population. Les missionnaires sont facilement identifiables grâce à leur gilet, leur badge avec un ordre de mission officiel. Tous les paiements se font exclusivement de manière électronique et donnent lieu à un reçu en bonne et due forme. Par cette initiative, l'APDP réaffirme son engagement à rapprocher ses services des citoyens, à promouvoir la transparence et à garantir une meilleure protection des données personnelles au Mali. Festival Giria de Volaille, Nenia Tako Foloi, Kamamafon, Nyanama, Anou Oudjeni, Chiew, Kamiou, Pigeon, Lokulubao, Tongonou, Konosogontu, Dugu, Fatase Kai, Nan Wonoma. A Barabella Jelin, Labena, Association Tom Dollar, AMSTD, Ani Radio Kleduka, Barakenyuan Konala. Intako Foloi, avec Damne, Novam Kalot, Lemwani Woro, Kafuri, Atli Bisaba, Samba Fla, Ani Mogani Duru, Terrain Shaba, Ninfreni Lafiabu, Ayoromanjan, Monima Cabral, Oerela. Aw Muniye, Kamama Fem Marabagaouye, Aw Muniye, Kamama Fem Tobibagao, Ana Jenibagaouye, Chiejenau na Nonau, Aw Kana Sigi Tushila, Awe Aw Volofon, Lakodon, Kana Aw Torosebe, Nyon Kumben Bele Baina, Na Ankoma, Festival Gria de Volaille. Ni Aw Mogobe Kunafunungora, Aye Weleike. 76 42 42 02 Walman 65 88 72 76 Plakasuma au Teremani Ayewili Jona kana ausgiro mamine ni festival Gria de Volaille Denfaya Minan Sigilimbe Chebami Nkoro Oye Shaka Aliseni Kamaraye président délégation spéciale communicative kono a Dembaya Mina Madame Diallo Jarafa Gakuye promotrice lycée Bedi Kunanji Mbadeu Festival Gria de Volaille Nabe Kamama Fon Kofo Ni Atako Foloi Akona to Tokushila Ningala Kale Aouye Agence Dunia Travers Service Ako Abibu Nyamasegi Folike Kanyesi Akasango Hiji Deumo Au Muni Danaya Takadaka Au Ka Hiji Labeni Akechugo Nyumana Nantara Herela Kasegi Herela Dumunun Kai Berebereli Kai Nam Mogobe Jen Fenfena Uba bela jelen kanye donc ambu foku barkada directeur mi to ba no fe no e Amadou Maïgaye ajora joro la nyemo ya ko fenfen ajora joro la kani soja mo la ka mo berebere ka koto mo tala mo temindo ka nyeira mo la anyo barade soro dunya la mukele kono akoka au bela jelen la dunya silame munu me Mali kono ani munu sigiro beno do diye jamana were mo ka fo sanwere o hiji ni o umura o bara o labe on damne na kaba
o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ agence dunuya a kɛmɛ k'o fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni laki ka sanuma o bi tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka fusa ne de sen ka di ye agence dunuya travel service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station soma yafula kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn agence dunuya travel service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. An filɛbaw ani an lamɛnbaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni ɲankuma bi ye sibiri su ye min ye juma tile ala ye o timɛko ɲuman yira an bɛɛ lajɛlen na wala ye an bɛ dugawu kɛ an yɛrɛ ye ka dugawu kɛ an ka jamana ye ka dugawu kɛ silamɛ jamana bɛɛ lajɛlen ye ala ka bɛn ni kelenya ni basigi ani lafiya don diɲɛ fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na wala ye bi su in na an bɛ kunnafoni telimanw kɛnɛ kan wala ye maliden bɛ yɔrɔ o yɔrɔ mali kɔnɔ mali kɔ kan an bɛ se ka min f'u ɲɛna bi ka gɛlɛ ani diɲɛ wulila o tɛ kelen ye wala ye ni fɛn ɲumanni tɔmɔbaa ko k'a ti ja kɔ a buruna min kɔ k'an k'a yɛrɛ fa de an ka jamanadenw caman bɛ kɔ kan u ye weleli kɛ an b'a fɔ k'u hakili latigɛ fala ye miiri bɛ min na hakili bɛ min na jɔrɔna bɛ min na kunnasiri bɛ min na an b'a fɔ tiɲɛ don an bɛ degun kɔnɔ tiɲɛ don gɛlɛya b'an ka jamana kɔnɔ tiɲɛ don an ka jamana bi na ni maa min b'a fɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ i bɛ se k'o fɔ n'o tɛ an bɛ waati min na bi a ma nɔgɔn nka o kɔrɔ tɛ k'a bɛɛ tiɲɛna fala ye su in na n bɛ taasibila kɛ ka ɲɛsin mɔpiti n'a marabolo bɛɛ lajɛlen ma fala ye bi an balimakɛ dɔ nana yan ale sɛnɛkɛlaw jigi de ye ale ye Kucala n'o ye daw ye miyanka don a ko bi Kucala fala ye olu sigilen don ka gouvernement kɔnɔ dɛ u sirannen tɛ u jatigɛlen tɛ nka u tɛ se ka baara kɛ u ma tigɛ fanga la u ma jara fewu nka u b'a fɛ min ka kɛ bi fala ye olu ka se ka t'u ka kungow la taa ni ka segin ka se ka nɔgɔya u bolo fala ye wolomasiri tabaw u bɛ baara min na bi halisa se min bɛ ka sɔrɔ su ni tile dɔ ka fara a kan kibaruya minnu bɔra Sikaso fan fɛ ka na o ka di an tulo la kosɛbɛ kibaruya minnu bɔra Bawulen kɔnɔna ka na o fana ka di an tulo la kosɛbɛ fala ye jamana yɛrɛ kɔrɔnfɛn fan fɛ fana baara minnu bɛ sen na ye o bɛɛ lajɛlen ta cogo ka ɲi kosɛbɛ nka min ka ɲi ni nin bɛɛ ye fala ye o ye anw jamanadenw ka bɛn k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'an ka wolomasiri tabaw k'an ka jamana k'a senkɔrɔma don n'o fala ye suba bɛ se ka ɲina nka a ye min ba don o tɛ ɲina dɛ anw ni minnu bɛ ɲɔgɔn na mun b'u bila an ɲɛ dɔɔnin o ye n'olu ye min da u ni kan o ti bɔ a kan dɛ ayi a labɛnnen don ka bila san bɛɛ b'i ta kɛlɛ la ka taa nka anw fɛ yan kɛlɛ fila bɛ yen maa si tɛ o ɲɛdɔn fala ye
o ye jɔyɔrɔ nɔfɛ kɛlɛ nafoloko kɛlɛ hakilima ni maa kunnandi ala b'o de kisi nin kɛlɛ sugu ma fala ye ni y'anw ka ko gɛlɛya cogo ye n'i ye fanga ɲini ko bɔ a la a tɔ b'a dɛn hali sisan mun bɛ maaw siran fala ye an ka sigi ka fɔ ɲɛ mun bɛ maaw siran bi an ka jamana kɔnɔna na an ka jɛ k'an bolo di ɲɔgɔn ma sabula anw fɛ yan mun yer'o la o kow kɔnɔna fala ye o bɛ taa wolo a tɛ jɔyɔrɔnin da anw yɛrɛ ma n'a ma ɲɛ k'an gɛrɛla ɲɔgɔn na a t'an dɔw don gouvernement na a k'an dɔw kɛ minisiri ye i n'a fɔ jamana yɛrɛ kɔnɔ maa tɛ se ka baara kɛ ka k'i faso fɛ k'a sɔrɔ min ye i ma don min ye faso ka cakɛdaw kɔnɔna na an bɛ Numu Kante fo yan fo Sibi fala ye min ye kamalen ye n'o ye Falani Lasina ye an b'a fo fala ye fo Falaninkaw fɛ yen Dɛnɛnkɔrɔkaw ka Umaru k'an b'a fo k'aw kɔkɛ in na k'ale fana fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Buwajɛkaw fɛ yen fala ninnu y'anw ka duguladenw ye u ɲɛnafin bɛ na nka a ti kunna n ji de bɛ nka ni ala sɔnna fala ye yanni nin kalo in tile 10 cɛ n bɛ taa n'aw ye yɔrɔ dɔ la n bɛ taa fɛnw yira u la aw ka se ka faamuyali kɛ a k'an ka wolomasiri tabaw nɔ ye baara min bɛ sen na bi a bɛ ka kɛ sewa kɔnɔ a bɛ ka kɛ se kɔnɔ a bɛ ka kɛ fɛɛrɛ kɔnɔ wa labɛnw caman fana kɛlen don fala ye min bɛ se ka dɔ fara a ka suko ni dugusajɛ o de la sɔgɔmada in na n k'i ma n ko min kun b'an kan n'an b'a dɔn an tɛ kɛlɛ yɛrɛ kɛ taji yɛrɛ nɔfɛ an bɛ taji yɛrɛ to yen ka wuli k'an jɔ fala ye denmisɛnnin caman ye ci don da ko perezan kana to u sigilen ka fili u ka togodaw u ka sigidaw u kana u dɛmɛ yaasa cogo min maa minnu bɛ ka nin ko ninnu k'u la u b'u caman dɔn nka fanga ka k'u ma jigiya ye Sulekaw n b'u fo su in na fala ye min ye Ngolobabugukaw k'olu fana fo Sayikaw k'olu fana fo maa minnu bɛ gɛlɛya la bi an ka jamana fan caman fɛ k'olu fana fo fala ye armée min y'an ka wolomasiri tabaw ye a cɛ duman minnu bɛ baara la kungo kɔnɔnaw la tu kɔnɔnaw la banantu kɔnɔnaw la sira kundaw la k'u bɛɛ fo ɲɛmaa minnu fana bɛ ka fɛɛrɛ sigi Bamakɔ yan yaasa baara ka se ka kɛ ka ɲɛ taji ka sɔrɔ musaka ka sɔrɔ wulikajɔw ka sinsin ka fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnenw sigi sen kan ka tila ka jamanadenw hakili sigi an b'u fana fo fala ye maliyɛn minnu bɛ Sinikaw fɛ yen fala ye ko Gwanzu min ye Moribo Sila ye a ye n wele nka ma a ka hakilila tigɛ fala ye kuma dɔw bɛ to ka fɔ sɔn ne yɛrɛ tun tɛ sɔn a fɔli ma parce que ne bolo faso mago b'a den bɛɛ la anw ye ko faamu cogo min an lamɔna maakɔrɔ minnu bolo olu ko kuma fɔ ɲɔgɔn kɔ kuma ɲɔgɔnfaamubaliya o ye n'aw sigira kuma kunna aw bɛ mun fɔ aw wuli waati n'aw tun y'o fɔ aw sigi waati aw ti mɛn o la a bɛ to sa bɛɛ k'i ta fɔ fala ye nka anw ɲɛ bɛ min na a bɔra bɛɛ k'i ta fɔ la dɛ fala ye faso in hinɛ kan ka maa fɔlɔ minnu minɛ o y'a denw ye kuma dɔ la fo sigana bɛ don i la n'o y'a sɔrɔ e ni dɔw ye baara kɛ ɲɔgɔn fɛ n'o y'a sɔrɔ olu maa kelenw don hali bi an y'an balima dɔw ye yan k'an sinji dɔw ye yan fala ye an n'u jɛra ka baaraw kɛ ɲɔgɔn fɛ nka bi an bɛ k'an yɛrɛ ɲininka est-ce que olu kelenw don mali kɛra dɔw ma jigiya ye ka kɛ dɔw ma fɛn bɛɛ ye k'u kalan k'u fɛɛrɛ k'u dumuni ka sow d'u ma ka jɔyɔrɔw d'u ma ka fɛn bɛɛ kɛ olu ye olu dɔw ko mali ka ci yanni suko ni dugusajɛ tɛ fala ye ala ye dɔw kɛ nafolotigi ye nafolo ye u labɔ u ye jɔyɔrɔ sɔrɔ u hinɛna kabilaw la u hinɛna sinjiw la u hinɛna balimaw la u hinɛna falatɔw la olu caman bɔlen don bi fala ye n'u ka nafolo ye ko mali ko dugu kana jɛ k'a sɔrɔ ye waati caman ne yɛrɛ tun y'a miiri n k'a na kɛ komi politiki ko don an ti ɲɔgɔn faamu politiki ko la komi o bɛ kɛ kuma caman ne tun y'a kɛ o ye o kɔfɛ n nana kɛ mun ye n ko komi u bɔcogo jamana kɔnɔ o bɛ se ka kɛ fili ye u ma nka fala ye maa ye terroriste fisaya ni mali ye ne kɔni ɲɛ t'a la ne bɛ i bila minɛn min kɔnɔ dɛ maa min bɛ se
ka terroriste sankɔrɔta ka terroriste fɔ ka o senkɔrɔma dondo k'o ka baara kɛ tiɲɛ na ne tɛ se ka i faamu n bɛ sɔn hakilina ko ma walima ni terroriste y'i ka hakilina ye fala ye o kɔrɔ e kɔni tɛ maliyɛn fana ye dɛ walima sigana bɛ don ko dɔ la o la su in na n ka n bɛ nin fila in fɔ ka binu den fana fɔ fala ye yanfɔ i la binu den k'an kɛ yanfɔ i la sabu a sɔrɔ an sigilen don i ka cɛkɛ kunna walayi dɛmɛkɔrɔkaw ka umaru fala ye an b'a fana fɔ ala dabaru masa i ɲɛ b'an na dɛ an kɔni y'a to i ma nka fana b'an cɛ siri dɛ ni ala y'i da ni y'i da fala ni kan t'i da i bɛ wuli dɛ bi maaw k'u hakilina kɛ kelen ye kuma dɔ la an bɛ fɛn dɔw ye n bɛ yɛlɛ fala ye jamanakuntigi i da ka taa kuluba i da ka tilen i ni perezan de la ka kuma ɲɔgɔn fɛ tile kɔnɔna na a ka baara kɛcogo ni jamana kɛcogo la i delila k'o kɛ yan walayi n'u y'o fɔ ko dɔw bɛ yen n'a nana dɔrɔn i t'a fɔ tuguni walayi perezan ala nka ani hakili de bɛ taa ani faamu de bɛ taa ani sabali de bɛ taa ani muɲu de bɛ taa anw bɛ pɛrɛn ni fɛn dɔ ye ale tɛ se k'o kɛ jateminɛ caman b'ale ka ko la generali an b'a fo funanŋɛniya a ma foyi tiɲɛ a ye bi bi na a ka jamana maracogo la walayi n'i y'a mɛn maa i jigiw ko don maliyɛnw a ye kɛ jigi ye Asimi Goita ma don dɔ la an n'a baro bɛ yan hali n'an ci a nafa an kɔfɛ k'an ye nin kɛ o de ka gɛlɛn walayi ɲɔbilen san kɛra yan anw m'o ye dɛ nka an bɛnbaw y'o ye olu y'o gɛlɛya kɛ ka jamana in labɛn ka jamana in dilan tila k'a bila anw ɲɛ walayi gɛlɛya wɛrɛw kɛra yan olu caman ma kɛ anw ɲɛna nka an fakɛw an bɛnbaw u y'u jɔ u jɔyɔrɔ la k'u se kɛ jamana in bɛ se ka to cogo min an fana k'an jija a kana da to an na esansi ɲini esansi feere tɔnɔ ɲini nata min ye jagomanfilaya ye o kana ɲinɛ jamana ale kɔ an bɛ nin bɛɛ la fala ye halisa an bɛ ala tanu anw kɛlen tɛ ka taa an to esasiyɔn daw la wa an kan ka hakili to an yɛrɛ de la fɔlɔ maa y'i yɛrɛ ye dɛ su in na n bɛ dan yan n tɛ se ka bɔ kuma na ni ma filamuso kelen min bɛ Bamako fo dɛ fala ye fɔlɔ ne tun b'a fɔ ko fila tɛ Bamako fila bɛ yen Jaba bɛ yen Asidi bɛ bɛ Salakaw ka sigi la n b'a fɔ k'a wale ɲuman dɔn Kɛmɛsolakaw ka dan kelen n'o ye Sori ye an b'a fana fo walayi maa ye ni maa dɔn tɛ kelen ye jamana in bɛ ja walayi jamana in bɛ ja hali n'a bɛ k'anw kɔ kɔni o b'an kɔnɔ ko saya Mali bɛ ja dɛ kelen kɔni o sigana tɛ an na hali don kelen fala ye waati gɛlɛnmanw tɛmɛna o fɛnw kɛra mun tɛ nin si ye nka an k'an to ala ma fala ye nka an yɛrɛ kana an da dɛ n'an dara Joseph Kizɛri bɛ ko ten an sara ala kana an sa k'a sɔrɔ an sa kuma ma se fala ye ala ka sababu ɲuman kɛ maliyɛn bɛɛ lajɛlen ye si ni kɛnɛya ni labanko ɲuman ala k'a d'an bɛɛ ma an ka k'an faso fɛ fala ye hakili la maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko kalama maa minnu bɛ yen n'olu bɛ ko dɔn maa fɔ minnu kalanna dɛ minnu bɛ ko kalama minnu bɛ ko dɔn minnu bɛ ko kɔrɔ dɔn olu ko ka k'i faso fɛ fala ye ko o yɛrɛ ye o ye faso de o ye danayaba de ye o jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ diinɛ yɛrɛ la n'tɛ ni kini sigira ni misiri wele an bɛ kini dun fɔlɔ dɛ bari ala ka sababu ɲuman k'an ye dugutigi ni wari dafara a ye paase d'a kan ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo a tɛ yen dugu wari ko o d'i ma fo dugu ani dugu dun wara t'a de o kɔni kuma t'a la sa
E ka sama mɔnɛ to yen I yɛrɛ ta Sitan Sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo I ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n ko min t'i gosi ngonga sama mɔnɛ I yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔ sara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda Falai Baru kɛlɛtigi ko k'a da jamanaden bɛɛ lajɛlen tulo kan Général de division Umar Jara n'anw b'a wele Jani na ko Baru kɛlɛtigi ko wolomasiri tabaw ye caman fara u ka se an'u ka wuli ka jɔ ka sanfɛ ani duguma Falai kibaruya ɲɛnamaw sɔrɔlen kɔfɛ min ye armée ye kunungo kalo tile 30 u ye gosili kɛ ka taa kari forobamugu la yɔrɔ caman na Falai Bamacɔlen ka walekɛbaw ka taa tugula fan caman fɛ wolomasiri tabaw ka ɲɛmaa ka kunnafoni min bi n'o bɔra kunungo octobre kalo tile 30 ko gosiliw kɛra yɔrɔ minnu na sa ka ɲɛ kosɛbɛ n'an ye se sɔrɔ ye o ye Inaraban ye ale ni Akbar olu bɛɛ lajɛlen bɛ Menaka marabolo kɔnɔna na Mali ale ni Niger dancɛ la jɛkulu min ye wolomasiri tabaw ka mugu jugu fila mun keruna a bɛɛ lajɛlen taara bɛn a tigiw ma dayi k'u dasi k'u bɔ k'u bin min ye armée ye o don kelen fana kɔnɔna na dugunin dɔ bɛ u b'a fɔ ma ko Doro in ka surun kosɛbɛ Gao masuruna na Falai min ye Dorokaw fana fɛ armée a ye gosili kɛ fana kosɛbɛ Bamacɔlen ka walekɛbaw yɔrɔ fila tun bɛ yen maa maa tun b'o yɔrɔ la armée olu bɛɛ lajɛlen nɔɔni ka tɛmɛ n'a sen ye minɛn minnu bɛ yen n'o tun b'u bolo n'o ye kɛlɛkɛminɛnw ye olu bɛɛ lajɛlen kɔni ɲɔɲɔ ka taa n'u yɛrɛ ye yan'o cɛ nin kalo in tile 29 sɛgɛsɛgɛliw ni wulikajɔ hukumu kɔnɔna na ka jamana kɔnɔna bɛɛ lajɛlen basigi wolomasiri tabaw u ye wulikajɔ kɛ sa ni pankuru ye ka taa min ye Inabanbukaw fɛ yen ale fana bɛ Gao marabolo la Falai Bamacɔlen ka walekɛba maa 10 ɲɔgɔnna olu tun bɛ moto kan olu fana ka ko ban pewu k'u ka taa repos éternel la i n'a fɔ général de corps d'armée Sajo Kamara tungana cogo min na Baru kɛlɛtigi ko sa ko min ye finitigiw ka teliya ni wulikajɔ baara kɛcogo ɲuman na ko k'u fo o la kɛlɛdagaw kɔnɔna na a ko fana ko a b'a ɲini u fɛ Falai halisa baara min fɔra u kana ɲinɛ yɔrɔ kɔ u kana pan yɔrɔ kunna bɛɛ ni kelenya cɛfɔ ni kanbɛ bɛ se ka kɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔna na fantan 4 u k'o kɛ maaw n'u bolominɛw olu bɛ se ka lakana cogo min basigi ni lafiya u ka se ka na dugudenw ka se ka u ka baara kɛ tajiko hukumu kɔnɔna na Falai polisi directeur général n'o ye a ɲɛmaaba yɛrɛ ye contrôleur général de police Yusu Kone Falai a taara kɛnɛ kan dɔgɔkun kelen baaraw daminɛlen kɔfɛ polisi minnu bilalen do ye Bayisu y'i senfa Falai ka t'u ka kow kɛcogo lajɛ aw bi yan cogo di nin ye jɔcogo ye wa taa yan fɛ nin datugu yan fɛ a ye nin dayɛlɛ maaw ka se ka tɛmɛ nin yɔrɔ in fɛ min ye maa dɔw ye Falai olu bɛ taa dɔn tuma min na ko polisi directeur don n'o ye polisininw ye olu caman tun bɛ dɛnkɛrɛfɛ la u wulila k'u jɔ ko an sara bi ko hali k'i sara an na n ko nin ɲɛna dɛ wa Falai ko dɔw y'u digi u ka poste ni poste dɔ in cɛ station dɔ in cɛ ko f'i ka fiɲɛ y'u nɔfɛ nin de ka ɲi o polisi directeur a yɛrɛ nana sa Falai pompisiw k'u ɲininka aw ka baara kɛcogo ye nin wa a ko bɛ cogo di jɔnni kan ka jɔ nin poste in na yan Falai k'a bɛɛ lajɛlen jateminɛ kelen kelen ka tila ka min ye tajitalaw k'olu yɛrɛ ɲininka ka don jama cɛmancɛ la koyi aw ko cogo di aw b'a fɛ a ka kɛ cogo di ko ligne de tɛ bouger dɔ ko nin y'ale tile 4 ye ale filɛ jɔyɔrɔ min na nin ye bidɔndugu de tun bɛ olu tilara sa ko cɛ taara dumuni na Falai u taara cɛ nɔfɛ n'o ye gérant ye a ko taji de t'a kɔnɔ contrôleur ko a ma k'o ka nɔgɔn DNCC mɔgɔw ka baara ye ko non ko k'a bɛna dili daminɛ n'o ko in walayi Falai a fɔra ye faama wulilen k'u jɔ ni ɲɛmɔgɔ wulila k'u jɔ nin ko in bɛ ɲɛnabɔ sisan
Yusu Kone ka tagali senfɛ fala ye ani dugudenw kumana taji nacogo taji kɛcogo basigi kumaw ni jigisigi kumaw a y'o fɔlu i ye min ye a ka cɛdenw ye a ko jɔyɔrɔ ko min kan ka jɔyɔrɔ min kan ka baara min kɛ a t'a fɛ a ka ko ka kɛ ni tulonkɛ ye sabula ko ɲɛmaw ye taabolo falen pewu sɛbɛnkuraw taara sariya kuraw taara o ɲuman ye min ye polisilakaw k'a tɛ dato u la n'ala sɔnna ma min ye nin y'a ka bɔko fɔlɔ ye fala ye baara in kɛ kun ye mun ye ka n'a lajɛ cɛden minnu bɛ yen n'o ye polisi mɔgɔw ye olu bɛ cogo di kɛnɛw kan u bɛ ka baara kɛ cogo di yaasa minisiri Dawudu ale ye min kalifa u la n'o ye baara kɛ cogo ɲuman ye o bɛ se ka sabati cogo di bɛɛ lajɛlen bɛ se ka taji sɔrɔ cogo min wa a kana bali polisiw la sini n'u y'a ye kare kɔnɔ dɛ a ko sarangana t'a la tuguni ɲɛmɔgɔw ko ko polisi ko ka station dayɛlɛ su ni tile fala ye jɔn de bɛ n'o kɔlɔsi ni polisiw tɛ directeur ba ne y'i da ko u bɛ k'a ɲɛnabɔ ye a don dɔ la i bɛ taa ka taa ma cogoya wɛrɛ la dɛ o la sa min ye Yusu Kone an b'a fɔ fala ye ale kɔfɛ minisiri Dawudu yɛrɛ jiginna kare kɔnɔ Dawudu ko k'a nana ka n'i ɲɛda kɛnɛ ka fala ye baara de bɛ cogo di bi u ka bɔ a ni maaw cɛ pewu min ye generali ye a ko sa station damadɔ bɛ yen a taara ka t'i ɲɛda olu kan sapeur pompier directeur welela polisi directeur welela ɲɛma minnu bɛ bi fala ye wolomasiri tabɔ ka gun kan n'u kan ka baara kɛ Bamakɔ lasigi la ka kɛ ni station ye Dawudu y'a bɛɛ lajɛlen wele wa min ye ko min kɛra ye fala ye a ko k'u ka bɔ a ni maaw cɛ dɛ a ka maaw lamɛn maaw b'a fɛ min ka kɛ k'o ɲɛfɔ ale ye a bɛ se k'a faamu cogo min Dawudu bɛ munumunu salula tuma min na fala ye min ye maaw yɛrɛ ye u yɛrɛ y'u jɔ k'u kɛ sew ko nin na kɛ ko kuraya ko la bi dɛ ko nin ye cɛ jama jumɛn ye ko nin y'an ka minisiri ye ko k'a nana ko awɔ o kɔfɛ a ye ba tigɛ fala ye a nana station damadɔni lajɛ a fana ko ni ala sɔnna a ma ale tɛna se ka sigi tuguni sabula polisi directeur ye min fɔ a ye nin baara in ka ɲi min na o ye lakɔlɔsili ye sisan kuma tɛ jamana ɲɛmɔgɔ kɛlen don ka danaya min da o kan o t'a to fiyewu jamana ale baaraw ka se ka kɛ ka ɲɛ fala ye Dawudu ko ni ala sɔnna a ma k'a bɛ tile 3 d'a ma ko min ye aranjɔ ni minnu filɛ nin ye k'a bɛ ban pewu ko taji bɛ yen ko hali min tɛ an nin jama ye k'o tɛ taji in ban fala ye wa fana u ye kangari min da mɔgɔw ye k'a minnu bɛ ka taa taji san budaw na fala ye k'ala kana ci dɛ k'a bɛɛ tɛ taji ye k'a ɲaaminen don dɛ mɔgɔ caman ka motɛriw bɛ ka tiɲɛ sisan ko taji kɛrɛfɛ san in de don a ɲaaminen de don mɔgɔw dun t'a sɛgɛsɛgɛ fɛɛrɛ min fana sigira sen kan o hukumu kɔnɔna na fana a y'o fana dan tigɛ u ye baara bɛ se ka kɛ cogo min na ka ɲɛ o la sa yaasa maaw ka se ka taji sɔrɔ fala ye jamana fantan 4 bɛɛ lajɛlen na minisiriso damadɔni olu jɛra k'u bolo di ɲɔgɔn ma ka bataki dɔw sigi sen kan o ye station ko k'u dayɛlɛ su ko ani dugusajɛ cɛ min ye datuguliko kuma t'a la tuguni baara bɛ kɛ sufɛ a bɛ kɛ tile fɛ waati bɛɛ ko k'o kɛ station kɔnɔna Mali fantan ni 4 bɛɛ lajɛlen na fala ye ni laɲini kɛ kun ye mun ye o ye taji min bɛ yen dugudenw ka se k'a sɔrɔ jɔli kuntalajan minnu bɛ yen olu ka se ka tunu min ye nin fɛɛrɛ in ye sa maa minnu y'u tɛgɛ nɔ bila a sɛbɛnna fala ye aw terikɛ b'a la Sanu ale y'a tɛgɛ nɔ bila minisiri min bɛ jagoko kunna o fana y'a tɛgɛ nɔ bila Dawudu ale y'a tɛgɛ nɔ bila je le répète yɛrɛ administration territoriale ale yɛrɛ tɛgɛ nɔ bɛ sɛbɛn na baara minisiri o fana bɛ a la min ye nin ko in ye k'a kun fɔlɔ ye min ye fɔlɔ station yɛrɛ ka se ka lafiya sabula i bɛ dayɛlɛ datuguli t'i ye fala ye i bɛ baara kɛ ka ɲɛ wa min ye fana u ye fɛɛrɛ wɛrɛ min fana sigi sen kan ko station dayɛlɛli su ni tile ko o bɛna kɛ fana min ye taji fana bɛna di yaasa maaw ka se ka taji sɔrɔ jagoya ni fin yɛrɛ la koyi min ye waati ni waati maa minnu bɛ yen n'olu bɛ taji di n'olu bɛ taji ko kɔlɔsi a ɲininen don gérant fɛ n'o ye DNCC mɔgɔw ye u k'a fɔ olu ye taji hakɛ min b'u kun taji kana bali ka ban ka maaw jɔlen to sabula olu fana b'o la kɔlɔsi u na nɛgɛjan ninnu don i ka dingɛ kɔnɔ k'a lajɛ a tɔ ye min ye ni ko a banna n'o y'a sɔrɔ fɛn b'a kɔnɔ ni fɛn t'a kɔnɔ yaasa u k'a dɔn k'a fɔ baara bɛ sen na wa a ɲininen olu mɔgɔw fana fɛ fala ye ayiwa o fana kɛra 24 heures sur 24 ye dɛ
e bɛ yaara wali kɔnɔ k'e ka kɔlɔsili kɛ ko taji banna ko DNCC maaw tɛ yen u b'a ta k'a di kun dɛ u b'a ta k'a di kun ko yaasa nin ko in bɛɛ lajɛlen ka se ka ɲɛ sisan sa min ye taji feereli ye bidɔn kɔnɔ ko k'o jɔ fɔlɔ o jɔli tɛ dɔwɛrɛ dɛ fala ye sɛbɛn jɔnjɔn ka k'i bolo maa maa bɛ yen sa ni mansin b'e bolo groupe électrogène b'e bolo walima baarakɛ wɛrɛ fɛn b'i bolo i kana n'a papiye i ka taa min ye ɲɛmaaw fɛ yen n'o ye DNCC maaw ye i ka t'olu fɛ olu bɛ sɛbɛn d'i ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la nka kana ten dɔrɔn ko n ta ye n yɛrɛ ye ko n bɛna ta bidɔn na ka taa feere ko k'o bɔ a la pewu ko sabula taji ale tɛ sɔn o ma a kasara barika ka bon kosɛbɛ o la sa min ye gérants ye pompisiw ye maa si kana na ni bidɔn ye tuguni kana k'i bɛn'o lahaw ta fa ka taa n'o ye k'a sɔrɔ sɛbɛn yamaruya sɛbɛn o tɛ i bolo zanni kelen kelen minnu tun ye taji feere k'u ka baara ye fala ye ko nin kɔni na sa n'u kɔni bɛ fɛ ka papiye ta direction générale du commerce de la concurrence u ka taa yen jabala la yaasa u ka se ka nin baara in kɛ o la sa ɲina jɛkulu caman fɛ olu ka se ka wuli ka jɔ kɛ min ye taji yɛrɛ bɛ na yɔrɔ min na douane kɔnɔna fala ye wolomasiri tabaw gardiw min ye protection civile maaw ye polisiw k'u bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sigi sen kan nin laɲini minnu fɔlen filɛ nin sa a ka bato mali fantan ani naani bɛɛ lajɛlen fɛ yaasa taji dili hukumu kɔnɔna fala ye taji ka se ka di ka ɲɛ kosɛbɛ min ye jɛkulu min sigilen don waati gɛlɛmanw olu la kɔlɔsili ko kunna n'o ye seko zɛki ye ale ɲɛmaa bɛ maa min bolo sa o ye colonel sapeur pompier isa arawulo dana dabo ye a ko ko u y'a la kɔlɔsi yɔrɔ caman na k'a fɔ ko maaw de bɛna na station kɔnɔna na ani taji feere yɔrɔ la u bɛna ni budɔnw ye walima minɛn wɛrɛw k'u bɛna na taji san n'o ye fala ye ko wa k'a yirala sa k'a fɔ maa o maa ne b'a fɛ ka taji kɔni sɔrɔ i ka taa sɛbɛn de ta i ka bidɔn ta a bɛ se ka k'o kɔnɔ cogo min ko sabula ko taji feereli sisan bidɔntigi ma fo sɛbɛn de ka k'i bolo colonel sapeur pompier ko fana ko a bɛ min fɔ nin yɔrɔ in na o ye k'a fɔ a kɛkun ye jamanadenw yɛrɛ ka lakana kama taji min fana bɛ ka feere o taacogo ɲuman a n'o sɔrɔcogo ɲuman ka sɔrɔ min ye jagomanfilaw sema don a la k'a kɛkun ye o ye fala ye wolomasiri tabaw k'olu fana ni maa tɔw tɛ taji ta yɔrɔ kelen tuguni baro kɛlɛtigi y'a yira sa k'a fɔ ko minnu bɛ bamako petrobama min filɛ nin ye sirakɔrɔkaw fɛ yen k'u ka taa yen onapu kɛrɛfɛla la min ye somayati misabugu n'i jiginna ka bɔ pɔn sabanan kan petrobama min bɛ jikɔrɔ ni parakaw fɛ yen real terrain kɛrɛfɛ katisa somayati min bɛ kulubakaw fɛ yen petrobama min bɛ fuga mɔgɔw fɛ yen ale ni petrobama min bɛ kati malibugu sugu kɛrɛfɛla la min ye wolomasiri tabaw ye k'u ka t'u taw ta ye wa k'a ɲininen u fɛ fana u kana t'u yɛrɛ bila baara wɛrɛ fosi la tuguni station kɔnɔnaw la station lakana tɛ wolomasiri tabaw ka baara ye jɛkulu minnu bilalen don la olu bɛ yen u kana t'u yɛrɛ kɛ ko ɲɛnabɔbaa ye n'a ma ɲɛ k'u taara station kɔnɔ u ka aran jɔ comme ɔnzɔnu wa ko ni maa maa minɛna fala ye nin sariya sɔsɔli la baro kɛlɛtigi k'a b'a ɲini ale ka cakɛdaw fɛ kɔmandanw fɛ min ye wolomasiri tabaw ka ɲɛmaabaw ye u ka nin sariya in bato ka se fɔ a dan na yaasa taji sɔrɔ cogo ɲuman a bɛ se ka sigi an ka jamana kɔnɔ cogo min na fala ye ko tajiko gɛlɛya k'a kɛlen don ka kɛ kasara ye dugutagalaw bolo dɛ sabula nin waati in na min ye taji sɔrɔbaliya ye dugutaa siraw kan mali fan caman bɛ yen bi ko taji tɛ ka sɔrɔ taji sɔrɔbaliya sa ka siraw k'olu bɔ ka kinw ni duguw bila ɲɔgɔn na CMTR ni CNTR maaw u y'a yira sa k'a fɔ sa ko olu yɛrɛ kɔni maaw yɛrɛ tɛ ka ye u bolo maaw n'u bolominɛw lakana taa ni ka seginw k'o gɛlɛyara sabula taji tɛ ka se ka sɔrɔ mɔbili minnu bɛ yen n'olu bɛ maaw ta ka taa n'u ye dugu ni dugu caman jɔlen don Bamako bɔlɔnkɔnɔnaw la aranjanbaw la k'u bɛ ka gazuwali ɲini su ani tile mɔbili ninnu dɔw filɛ nin ye fala ye ko nin y'u dɔgɔkun 2 ye aran ti bɔ a nɔ na a ti taa a ti segin maa si tɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ Usman Tamura n'ale bɛ ɔmborikaw fɛ yen ale ko ka bɔ ka taa Bankas k'a kɛra ɲani sugu bɛɛ lajɛlen ye min ye maa minnu b'a fɛ ka bɔ Moti ka na Bamako olu fana ko sa ko gɛlɛya sugu bɛɛ b'a la olu nana sa min ye Bankas ye u bɔra o la kabini dɔnni bɛ ka wale jugu ta ka ɲɛsin tajiko ma yaasa bɛɛ lajɛlen bɛ se ka lafiya cogo min na bɛɛ bɛ se k'i yɛrɛ sɔrɔ cogo min na min ye Yusuf Sidibe n'ale ye syndicat national des transporteurs urbains ye ale facteur urbain ye ale fana ye laseli kɛ k'a yira sa k'a fɔ ko kɛrɛnkɛrɛnnenya yanfoyilakaw fɛ yen fala ye ko degun kelen don koyi ka bɔ ka mɔbili sɔrɔ wa ayi fo ni ala farali kan dɛ o yɛrɛ ti ye kuma tɛ mɔbili yɛrɛ ye ma bɛɛ lajɛlen jɔlen tajiko dɛsɛ o b'u kan
nga o kulu fana fanfɛla o ka fisa ni yɔrɔ tɔw ye ale ni Buguni mara n'olu ka fisa nga u bɛna na gɛlɛya sɔrɔ yɔrɔ min n'u kun sera Bamakɔ kɔnɔna na o ye degun a daminɛlen ye an bɛ te fa fɛ an bɛ sɔrɔ ka segin ka na sa concours fonction publique o bataki fana bɔra bi fala ye Jelema amunun b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa fala ye ko ka ɲɔgɔn dan kɛ yaasa ka ta faso ale ka baara la a bɛ fɔ masa ko concours de recrutement direct n'o ye fonction publique ye san 2025 ta fala ye k'u mago bɛ maa 824 de la minisiriso min bɛ baara ko kunna an ka jamana kɔnɔ cɛ fɔ ni kan bɛ baarakɛlaw ka tɔnjɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ lafasajɛkulu ni ɲɔgɔn cɛ ale ye nin kibaruya bila bi a ka bɔlɔlɔ sira kan nin kalo in tile 31 n'o o y'u ka site internet ye Fasun Kulubali min ye ko in ye sa a ko maa minnu bɛ yen n'a bɛ fɔ olu ma ko fonctionnaire ye cadre aw ni bew ni sew ye fala ye ko a ko in bɛ tali kɛ olu de la administration générale o maaw b'a la seko ni dɔnko maaw b'a la ɲɔgɔn dɛmɛ ni bɛrɛbɛrɛli ni adamadenya n'o o ye action sociale o maaw b'a la fala ye affaires étrangères maaw b'a la agriculture génie rural eaux et forêts ka fara min ye élevage planification financière trésor impôt service économique et construction civile industrie mine ale ni informatique ani kunnafoni n'o ye audiovisuel ye fala ye sifinw ka taa se seko ni dɔnko ni tourisme ni santé ma statistique ko nin bɛɛ lajɛlen maaw n'o diplôme b'i bolo fala ye wuli k'i jɔ dɛ sɛbɛnw bilali o bɛ daminɛ novembre kalo nata ye tile 10 ka taa kuncɛ décembre kalo tile 9 a bɛ bila yɔrɔ min na sa u b'a fɔ ma sa ko centre national de concours n'o ye fonction publique ta ye kokani kɔrɔ yen don walima maa minnu bɛ marabolo kɔnɔna na n'o ye gouverneur ye olu fana bɛ se ka taa bila u ka gouverneur olu kɔnɔna na maaw sigilen don o ko in kama ɲɔgɔndan in yɛrɛ fala ye a bɛ daminɛ janvier kalo tile 31 ka taa kun fori février kalo o tile 15 san 2026 san hakilila jigila sa salongo min ye ɲɔgɔndan min kɛra n'o tun ye san 2024 ta ye fala ye jɔyɔrɔ tun ye 773 ye nka a yera sa k'a fɔ ko min ye maa ba 40 938 olu de y'u kanbɔ jɔyɔrɔ 773 in nɔfɛ ko in kuncɛ waati sa a yera sa k'a fɔ ko min ye maa 746 olu de sera ka diɲɛ sɔrɔ 100 sarada la musow kɛra 45 ye o la nka o senfɛ a kun yera sa k'a fɔ ko maa minnu bɛ yen n'olu taara ɲɔgɔndan in kɛ fala ye n'u ka diplôme ma ɲi o tun ye maa 11 ye minisiri ka barosigi senfɛ n'o ye Fasun ye juillet kalo tile 5 a y'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan k'a yira sa k'a fɔ ko min ye jɔyɔrɔ 27 o tun bɛ yen min ye 700 ale ni 73 in kan ko jɔyɔrɔ 27 yɛrɛ fala ye o farala ɲinan ta kan han maa minnu ma se ka sɔrɔ fɔlɔ o farala ɲinan ta in ale kan yaasa baara bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ ni maa min b'a fɛ sa ka ye nin ko in na fala ye i ka sɛbɛnw labila i ka taa bila ko ka na nin ye baara sɔrɔlen an bolo an bɛna nin ye tajiko kɔ sisan n bɛ taa n jɔ taji ɲini na n t'a sɔrɔ i bɛ taa fonction publique concours baara ɲini dɛ wa fala ni baara yɛrɛ bɛ yen est ce que mɔgɔ bɛ nin bɛɛ ɲɛ sɔrɔ yɛrɛ an bɛ taa faleyakaw fɛ yen faleya komini ale ka san wɛrɛ musakaw o ɲɛbila baaraw hukumu kɔnɔna na sa min ye faleya maa min bɛ yen n'o bɛ maire jɔyɔrɔ la bi n'o ye chargé des affaires courantes ye Alaji Keyita ale ngamu gosi fala ye a ye tabalo dasinda ye faleya dugu bɛɛ lajɛlen k'u bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ faleya kintigi kabilatigi alimami musokuntigi kamalenkuntigi min ye maa bɛ yen k'o ye maa falen ye ka taa fara baarakɛyɔrɔ jɛkulu fɛn fɛn bɛ faleya kɔnɔna na k'u bɛɛ ka na k'u da don kuma in na i n'a fɔ sariya y'a laɲini cogo min
ko ɲɛmaya tun bɛ Alhaji Keyita yɛrɛ bolo ale min falen mairie nin waati in na fala ye ka kɛ ni sariyaw n'u kɛcogo ye sous-préfet ale fana welela ka na ko ka se ka kɛ a ɲɛna an ka taa faleyakaw fɛ yen baara kɛra cogo min an ka jɛ k'a filɛ. An ye wele bila Faleya population cɛ ani muso denmisɛnnin ani mɔgɔkɔrɔba ma ka taa sifinnakaw société civile an ka alimamiw n'an ka dugu 21 a dugutigi bɛɛ lajɛlen ma walasa u ka na an ka sankura nafolo gafe baara ye o ɲɛbila baaraw an k'u ye population wele o de la bi ka na walasa an ka se k'an hakili ɲɔgɔnya ka se k'an hakili jagabɔ a kan. Non sigi in na ye nimisi wasa baden sɔrɔ parce que ne yɛrɛ ma sigi n'a ye k'a fɔ parce que c'est une première k'a fɔ ko a bɛna population wele ka na bon an ka budget primitif baaraw de bɛna kɛ i n'a fɔ sɔrɔ ani musaka a ye na an ka sigi an ka kuma kan sɔrɔ bɛna na se ka kɛ cogo di musaka fana ni sɔrɔ kɛra dépense minnu kan ka kɛ n'o ye sɔrɔ ani musaka ye donc a bɛ kɛ cogo jumɛn na bɛɛ k'a ka hakilinata di nin y'a siɲɛ fɔlɔ ye population bɔra fan bɛɛ lajɛlen fɛ an nana ni proposition ye devant la population k'a yira u la an bɛ fɛ sɔrɔ sira fɛ ni volet la ni sɔrɔ ka ɲini ni volet la ni volet fana na an bɛ ni sɔrɔ ɲini i n'a fɔ o n'a ɲɔgɔnnaw taxes ka fara impôt kan an bɛ fɛ ni ne ka ɲini donc ni nin ɲinina an bɛ fɛ an bɛ nin hakɛ fɛ nin yɔrɔ la donc n'a sɔrɔ la donc maintenant musaka minnu fana kan ka kɛ an ni musakaw fana fɔ maintenant au delà de ça investissement minnu fana kan ka kɛ commune kɔnɔ donc an ye ɲɛfɔli k'o la bakuruba la degun min fana bɛ population fana kan débat kɔnɔna la les gens ont contribué bɛɛ y'a ka hakilinata di ni ala y'a kɛ an y'o bɛɛ sɔrɔ n'a na an fana baarababaw de bolodalen don an bolo an ka commune kɔnɔ an fana ka se ka degun wuli ka bɔ an ka commune kɔnɔ parce que ni an ka commune ta k'a lajɛ sisan sur le plan sanitaire ça ne va pas sur le plan éducatif ça ne va pas kalanko b'o la kalansow la infrastructure caman de tiɲɛnen don donc pour qu'est-ce qu'il faut faire donc ni wari ma sɔrɔ olu se ka kɛ o donc il faut que d'abord il faut instaurer la confiance entre la population et les autorités locales mais n'a fɔra mɔgɔw bɛ taxes sara u bɛ impôts sara u t'a dɔn u bɛ fɛn min u bɛ nafolo min sara a bɛ taa sira min fɛ a bɛ kɛ kɛcogo min na mais ni population b'a ka wari taabolo dɔn population ninnu ka taxes n'u ka impôts sara sisan i ɲɛ b'a la mairie occupé don ka école so jɔ i ɲɛ b'a la mairie occupé don k'u ka kɛnɛya sabati la mairie n'a pas besoin k'a fɔ ko i bɛ na ni force ye pour que mɔgɔw k'u ka taxes n'u ka impôts sara donc maintenant an tɛ se ka foyi kɛ sans la population maintenant ni an bɛ ka population associer an ka baara baaraw la donc a bɛ kɛ sababu ye k'an ka baaraw nɔgɔya population wele kun ye nin ye olu fana k'a dɔn k'a fɔ n'i y'a mɛn commune olu de don donc commune baara tɛ se ka kɛ cogo di tout si la en les écartant il faut que olu sen ka don a la a bɛ baara nɔgɔya et puis o de bɛ commune yiriwa sɔrɔ ni sɔrɔ bɛ kɛ o de kɔnɔna la ni population b'a ye an bɛ ka fɛn on les accompagne par les actes an bɛ ka actes poser n'an ko ma k'an bɛ kɛnɛyaso d'u ma an bɛ kɛnɛyaso d'u ma n'an ko k'an bɛ u dɛmɛ kalan sira kan an bɛ ka œuvrer dans ce sens an bɛ ka kuma fɛn o fɛn fɔ u b'a ta ni seere ye et puis u bɛ d'a la quoi mais quand si n'i bɛ to kuma la i tɛ ka a tɛ ka accompagner ni acte ye population bɛ tigɛ kumakan na finalement compréhension yɛrɛ min bɛ ka ɲini u ka se k'a faamu ils seront plus intéressés quoi donc nous on va investir dans ce sens jusqu'à ce que u ka d'an na en même temps an bɛ ka kuma min f'u ɲɛna même au-delà du débat public d'aujourd'hui on va continuer à les sensibiliser. Nin kɛnɛ in kan Falaye arrondissement sous-préfet a yira k'a fɔ ko nin baara in kɛra a kɛcogo la ni ka welewele ka na se population ma walasa u k'u cɛsiri ka mairie dɛmɛ a ka nin baara in na cogo min na. Basi ne tɔgɔ ye Seydou Kulubali ne ye Falaye arrondissement sous-préfet ye. Budget primitif ni mairie bɛna voter a kan ka tɛmɛ sira minnu fɛ donc a bɛ ka tɛmɛ o sira de fɛ ko ni budget bɛna voter sisan débat public kan ka kɛ ka population wele dugutigiw ni conseillers ni jɛkulu bɛɛ fɛn fɛn bɛ commune kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ bɛ se ka na bɛɛ ka na a ka na fɔ o ɲɛna a kana balo o la mairie mɔgɔ ye waliwali min kɛ mɔgɔw ɲɛna hakili la a fɔra bamanankan na bɛɛ ye a faamu sɔrɔw bɛ na sira minnu na n'o ye taxes ye o y'a bɛɛ walawala n'aw ma ɲini population fɛ o bɛ taxe minnu sara a bɛ tila ka baara kɛ olu de ye dɔrɔso jaba la ekɔliso jaba la mairie yɛrɛ enseignant minnu recruter olu bɛ sara la addition dɔw b'a la sirako b'a la.
Falaye ameta kajolo ka ofe. Kajolo kori seneni nyina. Mi tari ba mugani saba kemeworo ani biolo vla. Ode koni senena kori la kajolo ka ofe. Ba mugani nani tari. O koni no kunye u haklina ye nga sira ke ba mugani saba de ka ani kemeworo ni biolo vla. Ola sa keme sira dara. Saka ira saka bako koni big segi ni konontoni segi buruburu bioro ani saba uyo soro senena minye salongo tai ukunye keme ani saba ke keme ale sanfɛ falai no oyu ka jabi sorole par exemple coopérative kuna isa ale ya ira alamsa temene bara yin ale kɛra cogo min ugo sako ɲinanta kɔni ko min ye uka sɛnɛfɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnla kaba ale jiginna kosɛbɛ kaba a yirala sa k'a fɔ ko kɛmɛ sira ale sera 707 buruburu 7 ye k'a sɔrɔ salongo min ye 111 buruburu 69 u y'o de sɔrɔ min ye u ka nin ko in sa ko a bɛ ɲɛfɔ min na sɛnɛminɛnw olu mana joona min ye ji dabagani fana sa o fana yera yɔrɔw caman na o nana ni degun ye yɔrɔsokaw fɛ maa 100 ɲɔgɔnna fala ye olu sera ka lajɛ min ye hypertension ko o ta na sira fɛ sa baara in kɛra u ka centre de référence kɔnɔna na waleya in bɛ tali kɛ sa min ye furakɛli min bɛ n'o bɛ kɛ yaasa ka se ka maaw dɛmɛ cogo min na maa 100 in bɛɛ lajɛlen sa olu kɔni sera ka lajɛ furakɛli ko ta ni hukumu kɔnɔna na a bɛ tali kɛ sa jɛnsɛrɛkɛ naani ka tɔ min bɛ sa n'o sigilen don sen kan AVC ale kunbɛli la o bɛ se ka kɛ cogo min na min ye marabolo ɲɛmaaw ye u bɛɛ lajɛlen y'a yira sa k'a fɔ ko nin ye fɛɛrɛ ɲuman ye sabula a b'a to bana a tɛna bali maaw la k'u sosua k'a sɔrɔ u ma bɔ a kalama seko ni dɔnko tigilamaw k'u bɛɛ lajɛlen welelen don sini ni ala sɔnna ma ni novembre kalo in tile fɔlɔ nɛgɛ kanɲɛ 9 mana tɛmɛ ni miniti 30 ye min ye boulevard de l'indépendance ale kan Mamu Dafe ko seko ni dɔnko tigilamaw tɛ se ka to kɔ nin waati in na fɛɛrɛ ni dabali minnu b'u bolo ani baara min b'u bolo ni ala sɔnna ma sini n fa mara na kɛ u cɛman ye u k'a fɛ ka fɛn min kɛ sa yaasa waati gɛlɛya in ale bɛ se ka kunbɛn cogo min an na se ka taa o lajɛ sini min ye boulevard ale kan artisiw yɛrɛ u ye sɛbɛnni caman kɛ u ye fɛnw caman labɛn fala ye sini an n'a dɔw k'a la nin bɛ dan sigi su in na t'a la ka bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn min ye jamanadenw bɛɛ lajɛlen k'u fo u ka cɛsiri ni timinandiya la hali bi ka jamana ɲɛmaaw fana fo an yɛrɛ fana kunnafonidilaw k'an yɛrɛ fana fo ko i fala ye an fana bɛ dɔ la a k'an bɛn sini ni ala sɔnna ma nɛgɛ kanɲɛ 10 o waati nɛgɛ kanɲɛ 12 waati n'o ye midi ye. an ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugu tigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45